ngalon di se ga tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ga tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ga tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la sara ga jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في منكم تنزيل واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمي ألا تنوك بركة كسولي كدام فونا صهر مكا نويا ألا كراني أسود وسنموي katanga nyini ala fe kan kishi gaba sitane dangalen toronma ala min ba fanye aga qur'ane sanman konnala ako anga nyogo mine ni juruba kelenyi anga na farafara o hukum konnala an fane an karamogo asedi sherif usman madan haidara alega wiliga joni aga chesiru bela jelen ko fe aya lanyini alislame bela jelega do dangeli fe ninga boda kelin fe akani kuma kan sanumai abara wale ya baga folo o kera an karamogo a sheikh elhaji mamadu konate faida murike ale Allah nyini ka wele bla al-islamé bela jelengma tabulu mabo tabulu la madama be wele ko islamé ay wele bla bela jelema bela jelengana kana faranyonga ka wajuli kene bele si wala sa ben kiliya abe sabati islamé adine konnala o hukum konnala bara nyere bela jelenkera avril kalo samba fla ani mugan woro konnala atete bugu 700 terena bara konnala anga maba chaman kume ani anga karamogo ba chaman bara nunduna ni anga maba welelong no luka folikani duodoni tanni kawnye fe munu soro lolu la anga je anga nyamada olu fe komini sisi be nyamakala ton fe be mali kono kere yana komini sisi la a be nyama bi ana president bi kene kono ya no e balwe ne Mamadou Kouyaté donc ne bi bo kuma la ale bi bismillah akanga min fo ni kene nga abashi wallahi Kouyaté namu sunna kadi wallahi bi dumbaye bi no manchan ay namu Kouyaté amba fo ka on de anja yada nga sey folo namu ame dugu sigi bawo fo ayya namu no ya anga dugu tuye namu comme si dugu tan ayya ka fo namu ku walimando ayya onu ka coordinateur namu la kibaru Kouyaté namu doni mamu mba nyini namu barabi bolo namu me ka di moma namu betese namu ame shegna fuka walimando sunna wallahi anaka horonya namu o folen ko fe ayya namu min sona kalandeyama min sona horonyama min sona atella gushike atema korofo ay doni min fele soro kaba di moma mali be jie be farafina be Konaté baburu mode hay Konaté ni ko ka mandi amba fo katala Konaté nyomo soro mandi mami ko ni mi fale ko fe o bana ya fa nyene o bana ale ya fara bema ay fenge mo la ya farima ama fenge mo la ya farima o Konaté de sigle ka mawule junna Konaté sanu mani mawusia wori mani sia sanu mani sia fenge ni sia ala kira sallallahu alaihi wasallam timna name yoro jangula ame la mo ambe yaketo yinu fe ko bedo kiramatu ka ya fa yinu fe ni jamana kode ni mali kode mali jamana mi mali don maka jamana de ambo akato yinu fe no boray amanga belelo fo kadamina nga chorobala jawara shegne jawara anga belebele Mamadou Konaté ka karamo shegne jawara ka folibiya donu baga fefe kene sroya biyamba be ka foli ke keren kreya la kene nga bo andat sika si bema
an tɛna kuma jan an bɛ sigi mun na bi n'o ye fara ɲɔgɔn kan ye ni ma fili jamana ye nin de demande nin de ka di jamana ye an bɛ an ka belebele jelikuntigi da sera ma sisan n'o ye Mahamadu Konate n'i taatɔ min min a la i segintɔ i bɛ min a la Mahamadu Konate i n'a de bɛ jɛ i t'a da to ale la ale de b'a da to i la Konate ni ma fili Konate tɛ Mali dɔrɔn représenté bilen Konate bɛ ka diɲɛ bɛɛ de représenté bi an bɛ jɔyɔrɔ min na bi n'i sera États-Unis u b'a fɔ ko Amérique Konate Mahamadu Konate n'i sera Faransi ko Mahamadu Konate n'i sera Japon Mahamadu Konate n'i donna Farafina n'i y'a daminɛ Burkina Niger n'o ye AES ye ko Mahamadu Konate Mahamadu Konate ye baji de ye Konate ye Haidara kanu a ye Haidara kanu depuis an bɛ denmisɛnniya la ka na bi sɔrɔ o Haidara kelen don au conseil islamique président Haidara ale n'ale kumana dɔrɔn maa tɛ se ka kuma o kɔfɛ bilen ala ye dɔnni min kalifa a la o ka danaya mɔgɔ ye jɔn ye commune 6 kɔnɔ bi Mahamadu Konate a sigilen filɛ Mahamadu Konate fɛn dɔ bɛ i yɛrɛ ni ala cɛ maa t'a dɔn yarabi maa min bɛ kɛnɛ kan yan ala ka maɲuman dɔ b'an cɛ la yan an ka dugawu kɛ Konate ala k'an mɛn an kɔrɔ an ka karamɔgɔ beli n'o ye Sekinɛ Jawara ye an ka dugawu kɛ yarabi ala k'u mɛn an kɔrɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan yarabi n'u ko Mali ko de ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'u mɛn an kɔrɔ yan min ni mɔgɔ ta ye ko wɛrɛ yan an tɛ dugawu ko ye dɛ mais maa maa ko Mali ko ne ka AES défend an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'aw bɛn an kɔrɔ yan ala ka sini kɛnɛ di bɛɛ ma nabaga fɛn fɛn sera yarabi mɔgɔ ɲuman sera ala ka mɔgɔ ɲuman d'u ka so an bɛ bɛɛ don kiramantonya na n bɛ bɔ kuma la yan fɔlɔ yani belebele ka kɛnɛ sɔrɔ assalamu alaikum. Ayiwa ni jama nana an ka kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka bɛɛ bisimila ka an n'anw bɛɛ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Madu Konate Bayisu den n'a ka ko ko wulila hali n'anw man kɛnɛ an bɛ ŋunuma ka na a m'a yɛrɛ bonya maa o maa yan ani bɛɛ ka kan yan maa o maa n'i ka ko sera fo ni ci ka masa ma a b'a dɔn sara minɛ ala min don o de wasara o tuma an ka kuma tɛ caya an ka hɛrɛ ni hɛrɛ tana a bɛnnen ba ma a ye mɔgɔ caman tuubi an ka nin kɛnɛ in kan yan an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yan Sekinɛ Jawara ale b'an ka bila la an bɛ karamɔgɔ bɛɛ fo ɲamakala minnu bɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'an ka site hɔrɔnw fo journaliste minnu bɛ yan caméraman ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. N'i y'a ye n bɛna n jɔ ka kuma tugun o ye ko nacogo ye monsieur le premier ministre Abdoulaye Maïga a ye cɛba min bila ka na seko don juge don mais a bɛ siran ala ɲɛ n'i y'a ye a y'a bila ka na a y'a bila ka na kun de la ni cɛba in n'o ye Yaasa ye a ye misiri dɔ san kelen kɔnɔ misiri 2 kelen ye zawiya ye kelen ye misiriba yɛrɛ y'a fɛnɛ a bɛ Ablaye ka kabine kɔnɔ daliluya de y'a kɛ a yɛrɛ premier ministre ye ma se yan sinon cɛba minnu sigilen filɛ nin ye n'o ye Sekinɛ Jawara Konate ye a b'u dɔn kojugu Konate i sara de bɛ ala bolo sunkalo kɔnɔ sisan e ye wajulu kɛnɛ sigi i ka so i y'a kɛ jamana dɔrɔn de kama ka maaw balo ka maaw na hinɛ ka dugawu kɛ jamana ye i y'o kɛ sunkalo in kɔnɔ jamana ma dɛrɛmɛ d'i ma mais jamana ɲɛ b'i la sisan an filɛ kuma min na nin diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'a an na wa premier ministre ye a tulo b'an na a ko ni y'a sira kɛnɛ kan ko k'a fɔ aw ye k'a f'i ye Konate k'i bɛ ka fɛn min kɛ ko jamana ɲɛ b'i la i bɛ ka ala ta min fɔ k'u tulo b'a la ko ala k'i sara k'a daminɛ président na n'o ye Asimi ye ka na ka ministre bɛɛ lajɛlen na gouvernement bɛɛ assemblée bɛɛ k'u bɛɛ tulo b'i la u bɛɛ ɲɛ b'i la
kala k'i bolo mɛn a la ko ala kɛ kɛnɛya d'i ma ala k'i sago d'i ma k'u ɲɛbila bi u ɲɛbila sini a kɛto b'u ka sɔlɔn ŋaniya jumɛn ye kɛnɛ ye Isa Tarawele bɔra k'a fɔ bɛɛ minnu b'a ni ɲɔgɔn cɛ ka sinsin ala de ko an ma ten kuranɛ kɔnɔ wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu kan bɛɛ lajɛlen ka ale ala ka juruba kelen minɛ o tuma ni a Sheikh Muhammad Konate ani a karamɔgɔ ni ne t'a wele dɔ wɛrɛ la ko waliyula Alhaji Sheikh Jawara ka Jawara ka kɔnɔna cɛli yala ni Konate ye nin ŋaniya siri n'a tuma diya Jawara ye kɛnɛ tɛ sigi ŋaniya sirilen Jawara y'a dɛmɛ a selen bani ma Basa ka dangile a selen ba Madani den ma tura kelen sinsan fa cɛ hakili ɲuman tigi a ye Muhammadu Konate a ye a ɲini ka bɔ yen a yɛrɛ y'i jɔ kɛnɛ in kɔrɔ ko nin kɛnɛ ne yɛrɛ ka kɛnɛ an b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin nin kɛnɛ in t'i kɛnɛ kura ye ni an ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an kan ka bɛn an kan ka ɲɔgɔn kanu an kan ka ɲɔgɔn minɛ ka yafa ɲɔgɔn ka kɔrɔlenw ma kira b'o de fɔ an ye sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sulman qafa wa hasin ila man asa ilayka wa'fu amman zalamaka ni ala sɔnna ka nin jogo sabati mɔgɔ o mɔgɔ la maa min y'a tigɛ i la i k'i tugu o tigi la maa min y'i ko k'i la i ka yafa o tigi ma maa min y'i jɛ i k'a di o tigi ma ni nin jogo saba ye mɔgɔ o mɔgɔ na a fɔ ala teri filɛ ala kanubaga filɛ ala ka waliju filɛ a jɛnɛden filɛ nin ala k'an fara o jɔ sanuman kan n'an ye karamɔgɔbaw sɔrɔ min bɛ an gɛngɛ ka an bila o sira kan an b'a fɔ de ko alhamdulillahi rabbil alamina an tɛna se ka kuma caya nin kɛnɛ kan a ma ɲini setigi ala de fɛ kɛnɛ ye ala k'a sigi hɛrɛ la ala k'a wili hɛrɛ la a dabɔra min kama ya rabbi ala ta'ala k'a kɛ o ye an bɛ an karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɔ a Sheikh Alhaji Mulayi Hadi Kureshi tuma min ni n taara ka biro la ka taa kariti d'a ma n ko Muhammadu Konate a y'i wele a ko Dabitaw ko nin bonya b'i bolo i k'a lajɛ mɔgɔba fɛn o fɛn kan ka ye kɛnɛ kan muso jamakulu fɛn o fɛn kan ka ye kɛnɛ kan muso kelen o kelen n'a kan ka ye kɛnɛ kan i ni mori bɔ ka taa k'u bɛɛ lajɛlen tɔgɔ sɛbɛn i ka kariti ta i ka taa bɛɛ lajɛlen i ka taa da bɛɛ lajɛlen ma kelen kelen wa ne sen bɔra la n hakili jiginna mɔgɔ fɔlɔ min na o kɛra a Sheikh Mulayi Hadi Kureshi n taara ka biro la ni kariti d'a ma n ko Konate ko n k'a di n ka mɔgɔ sɛbɛn ma n ko wa e bɛ ne ka mɔgɔ sɛbɛn la a ko wallahi Dabitaw ko n b'i ye kɛnɛ kan parce que Konate ye n kanubagaba de ye Konate ye ne kanu Konate bɛ ne bonya ne ni Konate mana ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la n'a bɛ sanfɛ a bɛ jigin duguma ka ne layɛlɛn sanfɛ a ko n b'i ye kɛnɛ kan a ye lahidu dafa an bɛ ala deli ala ka kɛnɛ sigi hɛrɛ la ya rabbi ya allahu kira ye nin jogoba saba min fɔ ala k'a ye an bɛɛ lajɛlen kelen kelen na ne de ye 6e arrondissement sous-préfet je crois que n b'a fɛ k'o kumakan dama dama pour que mɔgɔw k'a faamu mɔgɔw b'an ye u b'an ye cérémonie kɛyɔrɔ la mais u t'a faamu bon nin kɛnɛ sugu ninnu kan an b'an profiter k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye dɔɔni dɔɔni tagalen ɲɛfɛ mɔgɔw bɛ se k'a faamu bon ni an nana nin kɛnɛ kan n y'a fɔ cogoya min n bɛ Konate fo kosɛbɛ ale min ye kɛnɛ labɛn parce que non seulement silamɛya bɛ fɔ yan mais je crois que comme ne sigira hukumu min na o ye bɛn de ni ko bɛn bi vraiment kuma ɲɛnamaba don kuma barikama don parce que an bɛ waati min na an ka jamana bɛ dankan min kan an mako bɛ bɛn na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan parce que foyi tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ min bɛ taa jamana yiriwali sira fɛ tant que ni mɔgɔw bɛnnen tɛ je crois que mɔgɔ min bɛ hakili sɔrɔ ka kɛnɛ sigi o bɛn kama o tigi kan ka fo ka waleɲuman dɔn parce que commune ne bɛ 6e arrondissement sous-préfet ne bɛ jamana ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la a hakilina ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ hakilina min na bi u bɛ taga ni ɲɔgɔn ye parce que u bɛ fɛn fɛn fɔ u bɛ maliyɛnw wele ka na bɛn na bon ni mɔgɔ ye hakili sɔrɔ ka kɛnɛ dɔ sigi o kan silamɛya bɛ fɔ bɛn fana bɛ fɔ parce que n'i ye yɛrɛ silamɛya fɔ hali n'i ma bɛn fɔ silamɛya yɛrɛ tɛ se ka fɔ n'i bɛ da don bɛn na bon n b'a dɔn nin kɛnɛ kan nin kɛnɛ sugu tɛ se ka sigi n'u an ma dugawu kɛ jamana ye an dun mago bɛ dugawu fana la bi
c'est pourquoi ne nisɔndiyalen bɛ nin kɛnɛ kan n bɛ Konate fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ nin kana kɛ kɛnɛ a kɛnɛ n ka kɛ fɔlɔ ye mais nin kana kɛ a laban ye ni kɛnɛso kɔni sigira vraiment su tile n'a mago bɛnna je suis à sa disposition pour que k'a accompagner n bɛ se ka min kɛ pour que nin kɛnɛso ka sisan vraiment n bɛ bɛɛ fo jamana ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la ka bɛɛ waleɲuman dɔn kɛnɛ ka sigi hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la n b'a fo hakɛto wala salama ala gasi bɔlen ko an na ala kira gasi bɔlen ko an na alayhi salatu wassalam k'a ɲini masaba in fɛ a k'an dɔnniya fɛn na fɛn min b'an nafa a k'an nafa ni fɛn an ye fɛn min dɔn k'a sababu k'ale de ye ko dɔnniya dɔnni masa ka ala fo k'a barika da tuma min na an ye nin kɛnɛ barikama in sɔrɔ jɔn ka kɛnɛ don ne yɛrɛ karamɔgɔ Mamadu Konate an ka ɲɔgɔn dɔn a bɛ san 20 bɔ bi n'an b'a fɛ ka sigi diya Mali kɔnɔ diɲɛ bɛɛ u bɛ fɔ ko le fondement même du bonheur ususu saada n'i b'a fɛ ka lafiya i kelen jama fɛn naani bɛ yen n'i y'o labato dɔrɔn n b'o fɔ dɔrɔn ka kuma bila parce que maaya ye hakili jama ka ca a fɔlɔfɔlɔ jumɛn ye accepter ce qu'on est ka sɔn i yɛrɛ ye mun ye i ka sɔn i yɛrɛ i tɔgɔ i jamu i dacogo i kunnama i ka cɛɲa i bɔra kabila min na i ma min choisi quoi yɔrɔ mɔgɔ bɛ fɛn bɛɛ choisi fo fɛn dama i yɛrɛ dacogo ani i bɔra masa minnu na s'accepter ka sɔn i yɛrɛ la fɔlɔ bɛn bɛ daminɛ depuis yan yɔrɔ la fɔlɔ bɛɛ ka sɔn i yɛrɛ filanan jumɛn l'acceptation de l'autre kabul ghayr i sigiɲɔgɔn i furuɲɔgɔn i masa kabila minnu bɛ Mali la tan ni kɔ in c'est que très important parce que an ko bɛn an ka dukɔnɔ bɛn ninnu c'est normal n'an ye nin kɛnɛ nation san an k'an bɛ kabilaw ka bɛn de ma Mali kabila bɛɛ lajɛlen ka bɛn kuma bɛ yen nɔ de donc l'acceptation de l'autre en kelen o kelen individuellement an ka ɲɔgɔn kun collectivement an ka ɲɔgɔn kun région comme monsieur le préfet bɔra k'a fɔ sisan région ka ɲɔgɔn kun donc a bɛ fɔ o ma ko ususu saada l'acceptation de l'autre mais o kɔfɛ l'acceptation de l'autre i masa fila par exemple il faut k'a ko mɔgɔ min bɛ maloya n'i masa ye toi tu n'es pas heureux dɔw bɛ maloya k'u masa yɛrɛ donc toi tu n'es pas heureux i talen sa saïda donc l'acceptation de l'autre i furuɲɔgɔn ka accepter dɔw bɛ maloya n'u furuɲɔgɔn ye ko lagasa dɔ a bɛ hakɛ to k'a tɛ se ka yira k'a tɛ se ka présenter donc kabul ghayr l'acceptation de l'autre teri en un mot n bɛ taa ɲɛfɛ n'i ye nin fila dafara i sɔnni yɛrɛ ala ye minnu don i garisɛgɛ la sigiɲɔgɔnya la baaraɲɔgɔnya la jamana kɔnɔ den ɲɔgɔnya kelen na i kelen k'u accepter maintenant i b'a ye ko famul akhar comprendre l'autre an ka ɲini an ka ɲɔgɔn faamu an ka ɲɔgɔn ka histoire dɔn an ka Mali histoire dɔn depuis inchallah depuis empire du Ghana wagati fo kana bi 1076 13e siècle empire du Mandé kana o kɔnɔna na 14e siècle inchallah ka yɛlɛ fo kana kan ka Musa ka tambaga empire du Gao 15e siècle donc i ka an ka ɲɔgɔn ka histoire dɔn Mali ka ci a bɛ fɔ ne ma ko bɛn historique f'i ka Mali histoire dɔn ne tɛ bɛn ye i t'a sɔrɔ donc comprendre l'autre an ka ɲɔgɔn ka histoire dɔn Mali tun ka di comme dit exemple de sous-région bɛɛ lajɛlen na bɛn an ka taa bon comment coopérer avec l'autre kayfa tata'amalu ma'a al-akhar ni ye mɔgɔ dɔn ka ban i bɛ s'a minɛ cogo la donc maya ye hakili ye nin fɛn de la fɔ ko les fondements même du bonheur ni maliyɛn bɛ nin appliquer à la lettre inchallah an bɛ segin inchallah n y'o de f'u ye ka taa depuis an ka kunu Mali tun bɛ kunu cogoya min na an bɛ kɛ ten donc waati kosɔn an bɛ dan yan anw ye min ye ala kana yira an denw na an ye min ye ala kana yira an denw na donc n bɛna bɔ kuma la ni min ye o de ye n karamɔgɔba minnu ni b'u cɛla yan nɔ an karamɔgɔ Yakubu Dukure n kanubaba don inchallah ustaz yɛrɛ fana karamɔgɔba don ani caman ɲɛ b'u caman na donc maya ye hakili an bɛ dan yɔrɔ la halisa ustaz ka tila k'i fɔ a ye n kanu wallahi an ba Ayisa Dabitɔ ye min fɔ a ye tiɲɛ don dɛ a taara kati jan ɲa minɛ n bolo n ko wallahi n bɛ na yani a bɛ n bonya de ka n ka d'a ye de quoi a bɛ n fɛ a n'a ka dɔnniba dɛ a n'a ka dɔnniba c'est ça donc n b'i fo k'i waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in a sigira hɛrɛ la ala ka wuli hɛrɛ la et puis min fana kɛra den fa ye an karamɔgɔ Usumani Serif Mamadu Hayidara a fana ye n kanu a bɛ min fɔ n ma kɛnɛ k'a bɛn ne di ne da n tɛ se k'a fɔ donc n bɛ n kanubaw de cɛla yan n bɛ n kanubaw de ka kɛnɛ kan an karamɔgɔ Sɛgɛnɛ Jawara fana hali sini sɔgɔma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Limama la an karamɔgɔba don anw tun bɛ morikalan de la c'est le lieu k'a fɔ yen ne tun bɛ kuranɛkalan de la mais ka madrasa kanu ka bɔ ka tila ka taa madrasa fana ɲɛ inchallah fo ka taa diɲɛ université baw la Azaru la quoi
ale fana senbala dans les années 72 donc ala ka barika don di fana la donc ka bɔ kuma la yan ya fɔ cogoya min na fɔlɔ ko cogoya min na den ka kɛ den fɔlɔ ye o tɛ kɛ fɛn barakama ye den kɔni den barakama ye den fɔlɔ ye alhamdulilah commune 6 ale de commune laban ye Bamakɔ kɔnɔna na mais ale tɔgɔ ka bɔ ka tɛmɛ Bamakɔ commune bɛɛ lajɛlen alhamdulilah an bɛ barika da ala ye bamanan fana Konatɛ an tɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a bɛ comme an ka karamɔgɔba fana kalanden de don n'o ye Cheikh Sɛrif Usmane Lamɛnda o kama ne ma kɛnɛ bi mais ne y'a kanu ka na kɛnɛ kan a ka ne ye kɛnɛ kan vraiment a ka di ne ye kosɛbɛ mais ne y'a kɛnɛ sɔrɔ cogoya min na fana a diyara ne ye kosɛbɛ alhamdulilah an balimaw bɛɛ lajɛlen nana an ka karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen nana an balimamusow bɛɛ lajɛlen nana an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ wale ɲuman dɔn an bɛ ɲini maliyɛnw fɛ hali sisan an ka jija an ka ɲɔgɔn minɛ an ka bolo di ɲɔgɔn ma an ka dusukun kɛ kelen ye siga t'a la hadamaden n'a ɲɛna dɔrɔn ala bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ ka fara e kan mais n'a ma ɲɛ i y'a kɛ cogo o cogo mɔgɔw t'i ɲɛ dɛ fo i ka ɲɛ fɔlɔ na i b'a fɛ jamana ka ɲɛ dɔrɔn i ɲɛ na i ɲɛna dɔrɔn jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛ ka fara e kan o de ye hadamadenya ye i ka jija ka ɲɛ surtout ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛ n'aw ɲɛna dɔrɔn aw ka jamanadenw bɛ ɲɛ ka fara aw kan an bɛ ala deli an ka jamana problème min bɛ jamana kɔnɔ ala ka jamana basigi kɛlɛ min bɛ jamana kɔnɔ ala ka kɛlɛ min bɛɛ lajɛlen ban ala ka jamana basigi ala ka jamana kɛ hɛrɛ jamana ye ala ka jamana kɛ hɛrɛ jamana ko jamana kun bɛ cogoya min na an ka jamana lafiyalen dɔ ka tɛmɛ jamana bɛɛ lajɛlen ka fɔlɔ la. ni baba kɛrɛfɛ an ka ɲɛmɔgɔ ba tɔgɔ la n'o ye Sɛrif Usmane Haidara ye ani a yɛrɛ se ka kɛ kɛnɛ kan ye ne ko système diwani bɛ min kɔnɔ ko n'o ye ɲɛmɔgɔ ye kuru min n'o ye anw ka sigida bɛɛ ne ye groupement de leaders spécial musulman diwani groupement de farinanatɔw min dala jamana kɔnɔ ka barika don mawludu la ka barika don ziyaraw la ka barika don kɔlɔsitigiw la ka barika don farinafɔlaw la ne ye mawludu la i n'a ka jate fɔ olu ye an bɛ baara kɛ an faw a n'an ka cɛkɔrɔbaw ala ye minnu ye an ye jɔyɔrɔ ye bi ala ye kɛnɛ wasa bi n nana sisan min na ne b'an fa la n'o ye Sɛki Yakubu Dukure a bɛ ka fɔ ala ka n'a kɔlɔsi ala ka n'a daga ala ka n'a dɛmɛ ala ka n'a sabati jɔyɔrɔba min b'a la bi sufiya ni sufidenw ye ani dɔnniba ni dɔnniɲininaw ye ni bɛɛ ko kalama minɛ da ni wataasi an bɛ ala deli ala k'a ɲana bolo ala k'a ɲɛ mana olu yeli dama a bɛ an jigi sigi a b'a hakili sigi u dɔgɔ mɛni a b'a hakili sigi ala la u yeli bɛ hakili sigi ala la parce que an b'u bɛɛ fo ye o de ka bon daba fɛn bɛɛ daba ni ka bonya bɛɛ fo diinɛ ka don e yɛrɛ la e yeli ka bon hakili sigi ala la o la an fa n'o ye Sɛki Yakubu Dukure ala fo kɛmɛ kɛnɛ kan man kuresi ala ka lasa ala ka saraka n'a ye a ka tababu la a ka yɛlɛmatigi a fɔ a ka bonya a ka dɔnni kan an ka foli b'a ye an ka komisigi nin ko ye an y'a bonya di komisigi kuma ma ka ɲɔgɔn min an bɛ Hama Sise ani ka Sɛki kuma ɲɔgɔn n'o ye Sɛki Mahamadu Famanta ye anw bɛ ne kun ale sera ma k'a fɔ ka kɛnɛ sigi an y'a ɲini olu fɛ olu ka kɛ baara kɛ b'a ye ale de bi se an bɛɛ la dɔgɔnin fitinin n'o ye Sɛki Jawara ye ale bɛ kɛnɛ sanfɛ yan an y'a ɲini wari k'a fara a dɔgɔnin tɔw kan baara bɛ se ka ɲɛ ɲɛ cogo min Sɛki a kɛra ten yan o la anw ka sɛnɛ don kɛnɛ kan komi su ka ko ka ca an bɛ y'a kanu ka na an sen jɔ nin y'o de la kɛnɛ o la ne ye hakilila ta yàrá k'a fɔ kɛnɛ kan k'a fɔ yen wele de don a mali silamɛw fɔra ɲɔgɔn kan Sɛrif Usmane Haidara o ka boli ka taa ka karama kɔnɔna na san o san b'an wele ka na fɔra ɲɔgɔn kan ka di kɔrɔni baaraw ma o kɛra ale jogo ye o kɛra ale taala ye k'a fara a ka tababu a ka yɛrɛmatigi k'a fara a ka dɔnni kan ani k'a fara a ka ikhilasu kan an ala de ikhilasu min kɔrɔlen la ala y'a jɔyɔrɔ d'a bɛɛ ma walahi kɔnɔjɛya min b'a la ani ka ko kɛ ala kama o min b'a la ani ka ko kɛ dɔrɔn a kan ka kɛ ala kama ala y'a fɔ min na ala k'o ɲɔgɔn d'an bɛɛ lajɛlen ma
o da ko ne ko wele bɛɛ b'a ka wele jaabi jago a y'a kɛ ko kɔnɔ silamɛw ye jago a y'a ko kun ne bɛɛ ta ka di mɔgɔ min ma n'o sɛrifu muso dɔ dɔn hajara ye n'o ye ko ni mɔgɔ ye o da ko bɛɛ a ka wele jaabi ala jeli a ye kɛlɛ daminɛ min kɔnɔ na o ye silamɛw ka bɛn a b'u ka kɛlɛ a y'a bila ko silamɛw de kɔnɔ donc wahada silamɛw ni silamɛ man wanga kɛ k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ma tahadiya dasi minnu bɛ jamana kɔnɔ nin waati in na insécurité ko b'o la fɔlɔfɔlɔliw b'o la silamɛya ka mɔdɛsatu ni ka jɔnmaya minnu b'o kɔnɔna na hali ni ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn burujɛ minnu na ka ɲɔgɔn fara ala k'o ko a nana o ye ko n'an ye ɲɔgɔn labila ko afiyɛ bɔ an y'o de kɛ bi fo jugu ɲɛ donna diinɛ na jugu bi fɛn bɛɛ kɛ diinɛ na bi a bɛɛ bɔra a yɛrɛ ɲɛ la parce que ninnu de ko kun b'o yɛlɛ ɲɔgɔn kan anw de bɛ dusutu ka ɲɔgɔn kan wajibi bɛ sigi karamɔgɔ dɔ de ne ni don burujɛ de kama an k'o bi ka fɛɛrɛ sɛbɛn o la faama fɔlɔ ye an wele kɔfɛ in na ko fɛɛrɛ bɛ ni anw dɛsɛra ko dɔw bɛ fɛɛrɛ sira la faama y'an wele kɔfɛ in na ko ne y'a ye olu dɛsɛra ko olu y'olu de ka fɛɛrɛ siri a la an ko a y'a dɔn olu fɛɛrɛ sɔrɔ a la parce que an ka a siri a la o ko olu ka sira dayɛlɛ bon ni anw dɛsɛra olu ka sira la bon maa si tɛ se k'o bali n'o ye ne ni ɲɔgɔn buru kɛ ɲɔgɔn dɔgɔya k'an bolo ko an ka bɔ o kɔnɔna na sɛrifu sɔrɔ dɔ bɛ hadara a ye o initiative min kɛ kɔfɛ in na ka yɛlɛ ka don bɛɛ kan sunamaw ka siège a taara yen groupement siège sunamaw fana taara yen o kɔfɛ in na ka bɛɛ wele an fa yakubu dugure bɛɛ yɛrɛ a wuli ka taa fo dɔ fɛ a ka bɔ kɔnɔ a kun y'an ka dɛgɛ di ɲɔgɔn ma sunamaw ka don dɛgɛ fɛ ka bɔ dɛgɛ fɛ o kɔfɛ in na pour la sini a y'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko o ko in tɔ bɛ se ka dafa cogo min jamana kɔnɔ de kidal a ka ye ka mali silamɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan siya tijaniya kadiriya shadariya azumiya sunnamɔgɔ siya ko bɛɛ bɛ ka fara ɲɔgɔn kan bamakɔ a tɛmɛ hali an b'o wele yɔrɔ dɔ kun lase bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ ye pour ka kɛra ɲɔgɔn ye bi commission y'a baara kɛ ka dati de fɔ o la sɛrifu dɔ bɛ taa ka bonya kɔnɔna na donc o la mali kɔnɔtɛ ɲinɛ sigi bila o sariya ninnu kɔnɔ ko taabolo bɛɛ k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma ko an ka don dɛgɛ dɔ ka bɔ dɛgɛ fɛ pour que an ka jamana bɛ se ka basigi jamana bɛ se ka kɔlɔ suba jamanadenw bɛ don dɛgɛ dɔ ka bɔ dɛgɛ fɛ jamana bɛ se ka kisi silamɛya bɛ se ka kisi silamɛya ka hima n'a ka bonya ka tɛmɛ a ma k'a dɔn o kun de an bɛ ala jira ala ka sara jama jira na kɛlɛ jiginna hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la o de y'a to a ye bɛɛ wele silamɛya taabolo bɛɛ bɛ kɛnɛ kan bi a bɛɛ ka tila ka an ka laadatigiw wele an ɲɛ b'an ka dɔgɔtɔrɔ ka kɛnɛ sanfɛ yan ala ka musara dɔgɔtɔrɔ bɛ kɛnɛ sanfɛ yan kɛlɛciya taabolo bɛɛ bɛ yan catholique bɛ yan protestant bɛ yan problème t'an n'olu ni ɲɔgɔn cɛ problème mali kɔnɔ ala y'an to na hali kɛlɛcɛw foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ bonya ni karama dɔrɔn ma. ani an karamɔgɔw kan ani an ɲɛ jɔyɔrɔw kan ani an ka koduwaw kan min ye mouvement leader minnu y'a to tigɛ minnu ye sufiya bi a b'olu de kɔnɔ jamana in kɔnɔ yan an nana fara u kan k'a daminɛ an fa n'an karamɔgɔ la Seydi Usman Madame Haidara daminɛ an fa n'an karamɔgɔ Seydi Usman Madame Haidara ale ka bolo kɔnɔna la c'est Cheikh Mohamed Konate a ye weleweleba in bila kuma cɛkɔrɔbaw minnu bɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cheikh Nɛ Jawara ani an fa n'an karamɔgɔ Cheikh Mohamed Makiba ani Cheikh Yakubu Dugure Cheikh Kureshi ani a tɔw bɛɛ lajɛlen inshallah ala ka jamana gosi ala ka kɛ ala ka muso o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔ Fadilatu Shekina Jawara ale ye bilasirali belebele kɛ kɛnɛ kan a ye ɲɛfɔli k'an ye laɲini min yɛrɛ bɛ sigi in kɔnɔna la a y'i da don o la ni k'o walawala fɛn min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲamada olu fɛ. an bɛ silamɛya bɛn a n'a kelenya ani mali bɛn a n'a kelenya an b'o kɛnɛ kan bi su in na ATT-Bugu 700 o kɛnɛ kan n'o y'a balontan kɛnɛ ye o la groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a président ba n'o ye a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ye a n'a secrétaire général Makiba ka fara bureau national bɛɛ kan
u ko ni nana kɛnɛ kɔnɔ yan n ka foli fɔlɔfɔlɔ jɔn na o ye sigiɲɔgɔnw ye a tɛ muso minnu bɛ yan cɛ minnu bɛ yan ko ka aw fo kuma fɔra musow ye yɔrɔ min na olu ko k'u tɛ yɔrɔ furan dɛ ko olu b'a kalaw tɔmɔtɔmɔ a n'a papiyew kelen kelen fo k'a ban ko furanni t'a la an b'aw fo o la k'aw waleɲuman dɔn o kɔfɛ an bɛ denmisɛnninw fo groupement jeunesse ka aw fo Cheikh Amar Tidiane Diallo ka fara Mama Famanta k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn n'o bɔra yen an ka dugutigi minnu bɛ yan an bɛ olu fo alimami minnu bɛ yan an bɛ olu fo karamɔgɔ minnu bɛ yan an bɛ olu fo olu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sa an ka suyuku minnu bɛ yan an b'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn n'olu fora an ka cɛkɔrɔba ani an ka belebele ani an ka diinɛ gɛturaba n'o ye a Sheikh Yakubu Dukure an b'a fo k'a waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ sini kɛnɛ lamɔko ɲuman ala k'a di an ni a ma o kɔfɛ an bɛ Sheikh Mulayi Kureshi an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ani ce a yɛrɛ ye an b'a fo ka segin k'a fo a ka yɛlɛma jigin na anw n'a ye ɲɔgɔn dɔn a bɔra k'a fɔ aw ye sa depuis en 72 a bɛ anw nɔfɛ o y'a sɔrɔ anw bɛ wajuliw kɔnɔ a mɛnna a tugura an nɔfɛ bi ala ye sira yira an ni ala an b'a fo ale yɛrɛ bɛ min dɔn bi anw t'a dɔn o ye ala ka dɛmɛ ye Hama Sise commune 6 a présent an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'i barikada Shuala Bayat Haidara an b'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn o kɔfɛ sa an bɛ naba bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye an ka sous-préfet ye Kone an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ni ce i ka nali la kɛnɛ na n'a y'i diya i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ci nka i m'o kɛ i yɛrɛ nana i ni ce i ka nali la monsieur le maire an bɛ ɲɔgɔn dɔn a mɛnna an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ni Usman Sherif Madanda Haidara nana i y'a fɔ cogoya min na an bɛ segin ka kuma d'i ma tuguni i ka kuma a ɲɛna o kɔfɛ le conseiller juridique administration territoriale ani primature maître Yaya Sayi a bɛ kɛnɛ kɔnɔ an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ani faama fɛn fɛn bɛ yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn bi an y'a fɔ aw ye cogoya min na bɛn ni kelenya min ni ko in tigɛra o kan an da bɛna s'o ma an bɛna fitinin de fɔ a la o la Haut Conseil Islamique Bureau National an b'aw fo limama an bɛ aw fo n'o bɔra yen AMIPI an b'olu fana fo groupement des leaders spirituels musulmans ka olu fana fo IJMA ka segin k'olu fo jeunesse limama ka olu yɛrɛ fana fo ani tɔn o tɔn b'an ka jamana kɔnɔ silamɛ tɔn na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn o kɔfɛ sigi in kun ye mun ye a Seydi Sherif Usman Madanda Haidara ale de ye hakili sɔrɔ k'a fɔ jamana bi yɔrɔ min na bi a wajibiyara an ka san an k'a lajɛ an minnu ye silamɛw ye an minnu ye diinɛmɔgɔw ye an k'a lajɛ ka bɛn sabati an ni ɲɔgɔn cɛ ka kelenya sabati an ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ dusukun kɔnɔ an k'o bila parce que alakira ko sallallahu alayhi wa sallam a ko al-ghillu wal-hasadu yakulani al-hasanat kama ta'kulu an-naru al-hatab a ko ka mɔgɔ juguya ka mɔnɛ minɛ ten a ma foyi k'i la ani k'a ɲɛngoya k'o bi maa ka baara ɲuman bɛɛ lajɛlen don k'a ban i n'a fɔ tasuma bɛ dɔgɔ dun k'a ban cogoya min na anw silamɛw ko an k'a lajɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye fɔlɔ
anw de tun kɛra fitinɛ yeelen ye ka kɛ lanban ye lanban ka baara ye jumɛn ye a yɛrɛ bɛ dibi la a bɛ ka yeelen di mɔgɔw ma mais bi ko an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɛda kura ta ɲɛda kura ye jumɛn ye anw yɛrɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka bɔ yeelen na diɲɛ ka ɲɛ a ye nin hakilina ta a sera n'a ye Haut Conseil islamique la Haut Conseil islamique y'a ta u bolo fila la k'a minɛ u kunkolo la ka baara kɛ ni a ye donc o la u ko a ti bɛn f'an ka wuli de an ka taama a ko n'an taara yɔrɔ o yɔrɔ n b'aw nɔfɛ min ye sunamɔgɔw ka yɔrɔ ye an taara yen nɔ an bɔra yen ka taa amipi la ka bɔ yen ka taa limama la ka bɔ yen ka yaala fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka ban a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ dɔn silamɛw ka yɔrɔ la k'a bɛɛ lajɛlen kɛ mais a ye kuma dɔ de fɔ a jɔ o jɔ a b'a fɔ ayiwa ne jɔlen min filɛ aw cɛla walima ne sigilen min filɛ aw cɛla min tɛmɛna o tɛmɛna ne Hayidara n b'a ɲini aw fɛ n ye n tugu ka min kɛ n'a ma bɛn aw ma aw k'o yafa n ye Ala kama n bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ n ye n tugu ka fɛn kɛ min na yafa n ma n ma n tugu ka fɛn kɛ min na yafa n ma kelen filanan min y'a tugu ka fɛn kɛ n na n yafara min m'a tugu ka fɛn kɛ n yafara an ka ɲɔgɔn minɛ an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ min tɛmɛna o tɛmɛna min bɛ nalen a ye jɔ o ka kɛ bɛn ni kelenya ye an ni ɲɔgɔn cɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma i n'a fɔ Ala y'a fɔ cogoya min na wal kaazimina al-ghayza wal aafina ani nas wallahu yuhibbul muhsinin wal kaazimina al-ghayza maa minnu bɛ se ka dimi gɛlɛn kun wal aafina ani nas ani maa minnu bɛ yafa u ma ɲɔgɔn ma wallahu yuhibbul muhsinin Ala bɛ ɲumankɛlaw de fɛ donc n'an sɔnna ka nin bila dusukun in k'a nettoyer k'a jɛya an ka ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ foyi t'o bɔ diɲɛ na o de bɛ jamana basigi ka jamana kolo suma o de bɛ anw yɛrɛ fana o de bɛ bɛn don anw ni ɲɔgɔn cɛ ani kelenya a nana ni nin kuma ye ka nin fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an y'a faamuya an ye kuma in fana ta ni barika ye kelen a filanan a ko mɔgɔ o mɔgɔ ye ko kɛ ale la ale tɛ plainte don mɔgɔ kama tuguni fanga bonda la o banna ne ko cogo di a ko awɔ a ko ale ka plainte ale b'a don Ala fɛ yen mais ale tɛ plainte don maa si kelen contre la ko k'o minɛ k'o tɔɔrɔ o banna ale Hayidara bolo an b'a fɔ o la k'a waleɲuman dɔn a kɛra exemple ɲuman ye donc o la silamɛw anw de k'a lajɛ sisan an ka ɲɔgɔn lajɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma ka to ko to ɲɔgɔn ta la anw de ye mantonba kelenw ye anw de ye jamakulu kelen ye anw de ye fa kelen ye anw de ye ba kelen ye anw de ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam n'an y'o fɔ dun a bɛ bɛn n'an y'o fɔ ka ban o ye aslu ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah o ye aslu de ye o aslu in an ka baara kɛ ni o de ye wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu an ka Ala ka juruba kelen minɛ an kana fara fara jirisun belebele dɔ de bɛ an bolo mais a bolo fara de ka ca o bolo fara minnu bɛ yen an bɛɛ lajɛlen b'a kalama o bolo faraw la belebelew n'a y'a jateminɛ i bɛna ye mazabu kow de bɛ yen o mazabu minnu bɛ yen ne ko munna an tɛ mazabu an t'an to an ka mazabu la ka ɲɔgɔn bonya wa mazabu ye mun ye o de ye taasira ye taasira min diyara a ye o ye Imam Maliki ka taasira de ye o ta kɛ Shafi ka taasira de diyara a ye o ta kɛ Ahmad bin Hanbal o ka taasira de diyara a ye o ta kɛ Abu Hanifa o ka sira de diyara a ye o ta kɛ ne ye Shia ye o de diyara i ye n'o ye Ahlul Bayti ye o de diyara a ye o ta kɛ mais an kana ɲugu ɲɔgɔn na an kana ɲɔgɔn kɛlɛ ni o ye an kana ɲɔgɔn juguya ni o ye an k'o bila an k'an ka mazabu baara an kɛlen ka ɲɔgɔn kanu ka kɛ ɲɔgɔn fɛ Alakira b'a fɔ an ye sallallahu alayhi wa sallam a ko ad-dunya aradul hadir ya'kulu minha al-barru wal fajir
والآخرة وعد الصدق يحكم فيها ملك العادل يحق الحق ويبطل الباطل فكونوا أبناء الآخرة ولا تكونوا أبناء الدنيا فإن كل أم يتبعها أو كما قال عليه الصلاة والسلام أكو جيبينا فو فرق يرو jago ke yɔrɔ mɔgɔ ɲuman bɛ taa la mɔgɔ jugu bɛ taa la silamɛ bɛ taa kafiri bɛ taa bɛɛ lajɛlen bɛ taa sanni kɛ farikɛyɔrɔ la fari bɛ ten de ni anw ma bɛn silamɛw jɔnni bɛ bɛn aw ye jɔnni ye k'a ye butigi dayɛlɛ jamana in kɔnɔ yan ko kerecɛn don ko silamɛ dɔ ko k'a bɛ taa sanni kɛ o butigi kɔnɔ ko kerecɛnkɛ ko k'a ta feere a ma parce que silamɛ don o bɛ yen wa aw ye silamɛ jumɛn ye k'a ye butigi dayɛlɛ ko kerecɛn tɛ sanni k'a kɔnɔ a y'o ye min ko kafiri tɛ sanni k'a kɔnɔ a y'o ye min wa diɲɛ b'o cogo de la a ko nka lahara o de ye layidu tiɲɛma ye masakɛ tilennen min na kiiri tigɛ a kɔnɔ a bɛ tiɲɛ kɛ tiɲɛ ye a bɛ nkalon kɛ nkalon ye lahara jɔ don min ta ye tiɲɛ ye ala de ye tiɲɛ ye ala de ye tiɲɛtigi ye a bɛ tiɲɛtigi ka tiɲɛ d'a ma lahara kɛnɛ kan o ma se anw ka ɲɔgɔn juguya o ma se anw ka ɲɔgɔn kɛlɛ o ma se anw ka ba ɲɔgɔn na o ma se anw ka datigɛ ɲɔgɔn na o ma se anw ka ɲɔgɔn buruja an k'o dabila a ma se o la n'an sera lahara kɛnɛ kan ala bɛna jugement kɛ mais anw minnu bɛ diɲɛ na yan munna anw tɛ bɛn dɛ munna يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أو كما قال عليه الصلاة والسلام قال الله تبارك وتعالى ألا يفوا أكا القرآن بكرو أكو أو أدم ديم أن السلام عندما ألا من جاندا kabo nikele na o nikele ye joni ye o ye adama ye ka tila ka ni wɛrɛ bɔ tuguni n'o ye ni filanan ye adama na o ye jumɛn ye o ye an ba hawa ye a ye adama da ka sɔrɔ ka na ni filanan da k'o kɛ an ba hawa ye i y'a faamuya an ba hawa dannen kɔfɛ a sɔrɔla ka cɛw caman cari ka bɔ hawa ni adama na ka muso caman cari ka bɔ o la anw bɛɛ lajɛlen bɔra ninnu de la anw adamadenw an bɛɛ lajɛlen bɔra an fa adama ani an ba hawa de la juguya bɛ min ɲɔgɔn kɔniya bɛ min donc o la n'i ye jateminɛ kɛ silamɛya in kɔnɔna la an bɛ kɛlɛya ni bɛn min kɔnɔ n'an bɛ k'o ɲini an k'a daminɛ anw de ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah an k'a ta bato sira kan fɔlɔ kɛ a ye misiriw lajɛ an kelen ka bɛn n'an sɔnna silamɛya ma an ye misiri jɔ misiriw jɔlen an nana ka na mɔgɔ kelen ɲini bɛn kama kelenya kama k'o kɛ alimami ye ka sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ ka sali o alimami kɔfɛ i b'a sɔrɔ o bɛ se k'a kalan san 100 mais bɛn kama an y'o bila alimamiya la anw bɛ jɔ o kɔfɛ ka sali o misiri kelen kɔnɔna la i b'a sɔrɔ nin ye faama ye nin ye waritigi ye nin ye fantan ye an bɛɛ jɔcogo ye kelen ye an biricogo ye kelen ye an wulicogo ye kelen ye an ten turucogo ye kelen ye an b'a sigi ka salamu bila ɲɔgɔn fɛ hali ni nin kɛra faama ye ni nin kɛra fantan ye misiri kɔnɔ o tɛ yen an bɛɛ lajɛlen ko Allahu Akbar kɛlɛ bɛ min mankan bɛ min ɲɔgɔn juguya bɛ min tuguni misiri jɔkun kɛra nin ye kelen juma misiriw bɛ yen bɛn kama kelenya kama juma misiriw nana juma misiriw nakun ye jumɛn ye o de ye juma tɛ sali misiri minnu na olu alimamiw olu fana ka wuli ka taa juma misiriw la ka sali alimami wɛrɛw kɔfɛ bɛn ni kelenya kama ko in bɛ filɛ minnu tɛ sali minnu tɛ juma saliw ka misiri la olu bɛ taa yen de
juma la ka sali alimami wɛrɛ kɔfɛ o ye silamɛya ka bɛn a n'a ka kelenya yɔrɔ dɔ ye sabanan ye jumɛn ye o de ye saliba ani salincinin olu fana bɛ sali kɛnɛba dɔ kan a tɛ kɛ misiri kɔnɔ bɛn ni kelenya kama fuga kɛnɛ sali kɛnɛ bɛ bɔ o sali kɛnɛ bɛ bɔ minnu tɛ a tɔgɔ ye juma misiri minnu bɛ yen n'olu tɛ sali kɛnɛ bɔ olu bɛ taa jɔ alimami kelen kɔfɛ ka sali bɛn ni kelenya kama o ye silamɛya bɛn a n'a kelenya dɔ ye o fana kɔfɛ o sali kɛnɛ alimamiw olu bɛ taa min olu fana bɛ taa Maka ani Madina alimami kelen min bɛ Maka alimami kelen min bɛ Madina o tuma na min ye misiri fitininw ye ani juma misiriw olu ani saliba kɛnɛ alimamiw olu bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa Maka ka taa sali o alimamiw fana kama o alimamiw fana kɔfɛ bɛɛ ani kelenya kama donc nin bɛɛ n'a kelenya nin de ɲininen bɛ anw fɛ k'an ka nin de kɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma ka ko to ɲɔgɔn ta la ko n'an ye nin kɛ a ka ca Ala fɛ Ala bɛ an dɛmɛ an b'a ɲini Ala fɛ a faamuyali ko ɲuman Ala k'a ɲɛ k'a di an ma ni silamɛya min filɛ a mago bɛ mun na anw silamɛw an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka ɲɔgɔn dɔn silamɛya ye mago bɛ nin de la an ka ɲɔgɔn dɔn an ka ɲɔgɔn dɔn misiri kɔnɔ an ka ɲɔgɔn dɔn sigida la an ka ɲɔgɔn dɔn du kɔnɔnaw la an kana farafara silamɛya ma sɔn farafarali ma alakira alayhi salatu wassalam kitabu dɔ bɛ yen rijalun hawla rasul rijalun hawla rasul kitabu in bɛ yen n'i y'a dayɛlɛ k'a lajɛ alakira taalen Madina salawatullahi wasalamuhu alayhi u bɛna misiri jɔ tumana min na n'o ye Madina misiri ye u ye soupassement dingɛ sen soupassement dingɛ selen alakira ye kabakuru kelen ta ka na n'a ye a y'o kabakuru da a ko nin min filɛ haza anni nin ye ne ta ye a ko Abubakar nana a ko i ka fara da Abubakar y'i ka fara tugu ale ka fara la a tilala a ye Umaru wele o nana a ko Umar i ka fara tugu o la Umaru y'a ka fara tugu o la a tilala a ye Usman wele Usman nana a k'i ka fara tugu a la Usman y'a ka fara tugu après a ye Ali wele Ali nana a k'i ka fara tugu o la Seydina Ali y'a ka fara tugu o la a ko cogo di a ko hawulayi khulafai min ba'di a ko ninnu minnu filɛ nin ye ninnu de bɛna laban ni ne tɛ yen don min na ninnu de bɛna kɛ ne ka kalifaw ye n kɔfɛ a k'u minɛ an n'u ka don da kelen an n'u ka bɔ da kelen alakira ye nin baara kɛ sallallahu alayhi wa sallam yanni a bɛ fatu donc nin ɲininen bɛ an fɛ silamɛya mago bɛ mun na tuguni yafa ɲɔgɔn ma ni ne gɛlɛyara sisan silamɛw a ye jɔ an ka yafa ɲɔgɔn ma bi an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn o baaraw daminɛna ka ban bi an bɛ sali ɲɔgɔn kɔfɛ ne ye bolojigin ye n bɛ sali bolominɛ kɔfɛ nin ye bolominɛ ye ale fana bɛ sali bolojigin kɔfɛ bɛn ni kelenya kama o daminɛna anw fɛ yen mais limama fɔlɔ y'a créé a mɛnna limama sigira min b'a bolo minɛ min b'a bolo jigi ani min ye zawiya ye an bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ limama y'o daminɛ bi haut conseil yɛrɛ a ko k'a tɔ sinsin ka taa fɛ o de y'a kɛ Usmani Sherif Madani Hayidara ko an ka nin baara in an k'a kɛ ka se a dan na donc sisan an bɛ ka ɲɔgɔn minɛ ni nin de ye ɲɛngoya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ an k'o bila parce que alakira nana ni kuma dɔ ye sallallahu alayhi wa sallam alakira ko cogo di a ko Ala bi jɛ ni fɛn saba ye an ka o kɛ
nga fɛn saba bɛ yen a ko k'an kana o kɛ a fɔlɔfɔlɔ jumɛn ye a ko a bɛ jɛ n'a ye an ka ala bato an kana fila fara ala kan an ka ala kɛ kelen ye an kana fila fara a kan filanan ye jumɛn ye an ka ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen na an kana fara fara n'an fara farala jugu bɛ se an na an kana sɔn farali ma. o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an ye kuma galamani tengu an ka maaba welelenw na fɛn min sɔrɔla olu ka seereyakan ni tanukan ni nisɔndiyakan ni duwawudenw na an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. d'accord n bɛ ala fo k'ala barikada nin ye nisɔndiya kɛnɛ de ye n'a fɔra ko mɔgɔ mɔgɔ ma k'aw ka bɛn foyi tɛ bɛn bɔ diɲɛ dugukolo in kɔ kan bɛn bɛ daminɛ so kɔnɔ ka taa kin na ka tila ka taa dugu la ka jamana minɛ bɛn in kuma bɔra mɔgɔ min fɔlɔ da n'o y'a laɲini kɛ o ye a Seydi Serifu Usmani Madani Haidara de ale de kɛra sababu ye Madu Konate Usmani Serifu Madani Haidara ka kalanden a kanuba don ale y'a ye a karamɔgɔ ye sira min ta a kan k'a dɛmɛ donc f'a k'a dɛmɛ o sira kan o kuma na ni karamɔgɔ sera k'o kɛ a di ka kalandenw fana tugura k'o k'a kɛ donc ala tanu de ye o ye i y'a faamu donc an bɛ nisɔndiya n'o ye karamɔgɔ min y'a sira ta bon an ɲɛ b'a la fana diinɛ ɲɛmɔgɔ tɔw fana sɔnna ka tugu a kɔ fana a la k'a fɔ ko bɛn ni kelenya Mali mago b'o de la bi n'i y'a jateminɛ n'i ye réseau lamɛn bi bɛɛ sigilen don k'a kɔnɔ karamɔgɔ dɔ ka dɔ fɔ karamɔgɔ wɛrɛ k'o jaabi mɔgɔw sigilen bɛ k'o de kɔnɔ alors que Mali mago t'o la Mali mago bɛ min na bɛn ni kelenya ka silamɛw ka force yira k'a yira k'a fɔ ko fanga bɛ silamɛw de la organisation si tɛ Mali la min fanga ka bon komi silamɛya mais pourquoi silamɛya de lagosi la pourquoi silamɛya de bɛ lagosi kuma bɛɛ donc o yɔrɔ la o man ɲi donc an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn Madu Konate a ye karamɔgɔ nɔkan sira min bɔ an b'o dugawu kɛ inshallah. Alhamdulilahi rabbil alamin an nisɔndiyalen don bi an sewalen don sigi in yɛrɛ dabɔra kun min kama an karamɔgɔ Mamadu Konate a ye Alahu Taala ka kuranɛ haya a y'o de labaara ka tila ka Ala kɛra ka hadisa sanu k'o labaara nisɔndiya belebeleba min banna a bɔra Mamadu Konate la o fana y'a damana nisɔndiyaba ye sabu Mamadu Konate karamɔgɔ don dɔnnibaga don kabini an y'a dɔn don min na ka n'a bila bi la a yɛrɛ ka kɛwale o n'a ka fɔtaw a bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn de kofɔ silamɛya kɔnɔ sabu an ma deli k'a ye ka taabolo si dɔgɔya an ma deli k'a ye ka taabolo si buruja a ka kɛwale o bɛ bɛn de sabati silamɛya yɛrɛ kɔnɔ i n'a fɔ Alahu Taala ye fɛn min ɲini silamɛw fɛ Ala y'o de fɔ an ye wa atasimu bi abulilayi jami'an wala tafarraku o silamɛw a ye ɲɔgɔn dɛmɛ a ka kɛ jamakulu kelen ye a kana to fiyewu a ka fara fara Alahu Taala ye nin fɔ kuranɛ kɔnɔ alakiraba in yɛrɛ fana bɛna yira k'a fɔ mɔgɔ tɛ kɛ mumuni ye fiyewu hɛrɛ min n'i b'a kanu n'i yɛrɛ kun ye f'i k'a kanu i mumuni ɲɔgɔn ye maa o maa e ye hɛrɛ dɔ kanu ni i yɛrɛ ye ka tɔɔrɔ kanu ni mɔgɔ wɛrɛ ye o bɔra silamɛya kɔnɔ hali silamɛ a bɛ hɛrɛ de kanu ni kafiri ye Madu Konate a y'o baara de kɛ wa a filɛ k'o baara min kɛ munna an b'a fɔ ko an nisɔndiyara ko a bɔra ale la sabu kira yɛrɛ ye fɛn min ɲini silamɛw fɛ ale taalen kɔfɛ an y'o jogoba de ye Madu Konate la sabu Alakira bɛna taa wagati min na a ye fɛn min jɔrɔ a siranna fɛn min ɲɛ o de ye silamɛw ka kɛ ale bɔnna fɛ u k'ale bɔnnaw kanu Mamadu Konate bɛɛ b'a dɔn a ka sirifi kanu o dogolen tɛ maa si la jamana in kɔnɔ Madu Konate b'i nɛni sirifiw de nɔfɛ a bɛ dɔgɔya sirifiw de nɔfɛ nka a kɛra mɔgɔ ye o nɛnini o n'o dɔgɔyalima hali bi a bɛ guloki de bɔ k'i da ko sirifiw ka yɛlɛ a kan o de kama an nisɔndiyalen don kɛnɛ in kan an sewalen don wa an b'a dɔn a daminɛ min filɛ nin ye ale la an b'a dɔn na Ala sɔnna a ma a bɛ taa ɲɛ de sa a tɛ segin kɔ. bi su in na ye suba dɔ ye anw bolo Mali yɛrɛ silamɛya tariku na a histoire la ani hadamadenya yɛrɛ kɛ ɲɛtaa ni hadamadenya kɛ bɛn ni hadamadenya kɛ kelenya la bi su in na donbaw dɔ don Alahu Taala ko
an ka fara ɲɔgɔn kan wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu an ka ɲɔgɔn minɛ Alahu Taala ka juruba kelen na an kana fara fara nka i b'a dɔn baara in kun nana o kɔntrɛli kan silamɛw an yɛrɛ dama kun kɛla wara ye ka su ka bila ɲɔgɔn na an yɛrɛ dama kun kɛla i n'a fɔ jakuma ani ɲinɛ an ɲɛ tɛ se ka da ɲɔgɔn na ba nɛni ani fa nɛni ni ɲɔgɔn lagɔsi tabisiruw la kutubaw la wajulukɛ kɛnɛw kan nka an b'a fɔ Ala ni ce Alahu Taala y'a kale a ko kira tɛ na bilen na ɲuman tɛ na bilen nka kulu o kulu ani maa ci an cɛla min an kana kɛ sira jira an na Ala ni an fa ɲuman n'an ka cɛkɔrɔba ɲuman Sheikh Sherif Usman Madani Haidara écossais islamique présidentba gurukuma présidentba silamaya ɲɛmaya mɛn baga ale ma a ye hakilaba sɔrɔ waati min ni ale yɛrɛ bɛ ka buruja dɔw fɛ waati min n'a bɛ ka nɛni dɔw fɛ o waati a ko Mali silamaya ɲininkali de bɛna taa kɛ anw silamɛw na alikiyama jɔ don an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a wulila a donna mɔgɔw kan maabaw la cɛw la musow la silamaya ɲɛmaabaw la ani minnu yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn faamu hakilila kelen na pewu Ala sɔnna u y'a jaabi an b'a fɔ minnu ma ko wahabiyaw n'o ye sunamaw ye a donn'u kan u y'a kɛ welekan jaabi minnu yɛrɛ tun t'u yɛrɛ ye gurukuma kɔnɔ u t'u yɛrɛ ye écossais kɔnɔ Ala barika la a donn'u kan u ko ni nin ye bɛn nin ye silamɛya tɔgɔ la walahi an sɔnna an b'i ka welekan jaabi wa an b'a dɔn ni min bɛ e la dusu min bɛ e la Mali silamɛya kɛ bɛn n'a kɛ ɲɛta a fura bɛ e bolo o tuma an filɛ o kɛnɛba dɔ de kan nin ye an balimakɛ nin ye an karamɔgɔ n'o ye Alhaji Mamadu Konatɛ a bɛ nin kɛnɛ in sigi a ka ca nka bolofa bɛ ɲinɛn kan bi su in na an ye maaba caman ye yan ani minnu tɛ ɲɔgɔn faamu diinɛ yɛrɛ taabolo la nka an ka bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ juruba kelen min na n'o ye alikuranɛ n'o ye la ilaha illallah muhamadu rasulullah ye u bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi su in na ni ka a jɔnjɔn ba ta k'o da an ka cɛkɔrɔba ɲuman ma Sheikh Sherif Usman Madani Haidara bawo a n'a kɛ kan ma foyi t'an bolo bi fo ka Ala fo a ye baara min daminɛ nin ye anw b'a kɔ a la an b'a dɛmɛ a la n'an ni ye an b'a dɛmɛ a la n'an ka nafolo ye an b'a dɛmɛ a la ni muɲu ani sabali fo a k'a se yɔrɔ sɔrɔ an b'a dɔn fana Mali bɛ lafiya n'ale sababu ye yarabi Ala ka Mali lafiya Ala kira kanu kama sɔli Ala. Ayiwa nisɔndiyakan min bɛ an bolo o de ye an ka cɛkɔrɔbaw ye ni hakilina min ta anw minnu ye denmisɛnninw ye a diyara an ye kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnma an ka Seyidu n'o de ye Seyidu Sherif Usman Madani Haidara ale donna taabolo maaw bɛɛ lajɛlen kan k'a daminɛ siyaw sunnamaw sufiw ko ayiwa an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn minɛ ni silamɛya juruba kelen ye i n'a fɔ Ala b'a fɔ cogo min na kuranɛ kɔnɔ wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu kan bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn minɛ ni Ala ka juruba kelen ye kan kana fara ni kuma in kumaden fila b'a la a ye ɲɔgɔn minɛ o ye yamaruya kumakan de ye ka tila k'a fɔ tuguni a kana fara o fana ye yamaruya kumakan de ye o la n'an ka makɔrɔbaw ye nin hakilina ɲuman ta donc anw minnu ye den ye an hakili bɛ sigi san bɛ na k'a tɔtɔ nkomi ye donc o la nisɔndiya min bɛ anw denmisɛnninw na donc o de ye k'a ye an mansaw ye nin ta yan'u ka taa donc anw minnu ye denmisɛnninw na an nana an bɛna sɔrɔ kɛnɛ o furala ka ban donc o nisɔn sabula su in tɔgɔ dara ko la nuit de la fraternité o ye balimaya ye balimaya sinsinni ne bɔra Sikaso ka na o de kama balimaya ni sinjiya an sewalen don an nisɔndiyalen don parce que o su in kɛ su barikama ye ko diinɛ ko tɛ tagabolo ko tɛ e ne bɛɛ ye an fa adama ni an ba adama den an fa adama ni an ba wa den ye ko an ka ɲɔgɔn minɛ o la ne bolo fɛn fɛn bɛ fɔ nin kɛnɛ kan dɔw bɛ kɛ vraiment dɔw bɛɛ bɛ jaabi an kɔni sewalen don an Sikasokaw an ye mun sɔrɔ a bɛ somɔgɔ sama bɔ parce que an y'a ye an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka da kan an yɛrɛ ka silamɛya ɲɛmɔgɔba n'o ye Sheikh Sherif Usman Madani Haidara ye ale yɛrɛ denfaya tun b'ale bolo a tun bɛ kɛnɛ kan a ye message min fɔ an bɛɛ lajɛlen fana y'a faamuya donc an bɛ dugawu de k'u ye Ala ka nin kɛnɛ in ɲɔgɔn caya Ala k'a ɲɛ mɛn Sheikh Mamadu Konatɛ yɛrɛ la ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn na mɔgɔ mɔgɔ nana nin kɛnɛ in kan fɛn fɛn fɔra an b'a dɔn a dɔw bɛ jaabi parce que n'an ko an ka bɛn
ala b'o de fɛ donc n'an ye bolo jan ala ye ka fɛn fɛn fɔ surtout dɔw kɛra mali ye donc ala ka mali in basigi ala ka kolo suma ala ka mali in bɔsi o de bɛ ne fɛ ka fɔ ni ne bɛna dan sigi an ka bi wajuli la ni ala ye waati nataw yirana an bɛna wajuli nɔgɔtugu yira aw la an karamɔgɔ seydi sherif usman madan haidara ale bisimilahilen kɔfɛ kɛnɛ kan an baden sherif la tv lajɛbagaw mali kɔnɔ mali kɔ kan foli ni waleɲuman dɔ o ye aw de tɛ aw minnu sɔgɔlen do sherif la tv la wagati bɛɛ lajɛlen na nin tun y'an ye ATT bugu 700 na an karamɔgɔ elaji shagi mamadu konate fayida morikɛ a ye wele bila alisilamɛw ma u nana ka na ka wele jaabi nin tun y'an ye o kɛnɛ kan an b'a ɲini ala fɛ sigi caman bɛ ala bolo ala k'o yira ne ni aw la k'a ɲini ala fɛ an ka jamana n'o ye mali ye cɛbɛ ni kanbɛ ala k'o don jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ hali bi silamɛw bɛɛ ni kelenya ala k'o sisi silamɛ bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ala kun y'aw garisɛ don min na o de ni an b'a fɔ ala ka sigida wɛrɛ yirana salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh shukran lakum Hangalondi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila hangalondi sega tinya welila fala ka chideme tinya welila hangalondi sega tinya